an bɛ hukumu in kɔnɔ a ma dogo maa si la. Malidenw Mali kura hukumu kɔnɔ u y'a kanu ka sariya sunba kura ta parce que o tun laɲinitɔ dɔ a mɛnna a ka ca ni san 20 ye bi depuis président Alpha Oumar Koné tile la ka se ATT tile la IBK tile ninnu bɛɛ ŋaniya taara pour que ka yɛlɛma don an ka sariya sunba la mais sira ma sɔrɔ sigikafɔ caman kɛra min ye conférence d'entente nationale ani dialogue national inclusif ani assise nationale de la refondation k'a fɔ yɛlɛma ka se ka don ni sariya sunba in na pour que gɛlɛya minnu tun bɛ yen an ka se ka olu ta ba la ka fɛɛrɛw tigɛ sariya sunba kɔnɔ min b'a to Mali taamacogo bɛ nɔgɔya an bolo o ŋaniya de timɛ ni président de la transition chef de l'État son excellence Assimi Goïta a y'a ta k'a don ba la baw y'a ye baara kalifala an ka dɔnnibaaw la commission de rédaction u ye avant projet sɛbɛn k'a di a tilala k'a fɔ k'u ka kɔmasegin kɛ jama ma jamaw y'u hakilina di dɔw yɔrɔ dɔw bɛ yen u m'a faamu dɔw ko a kan ka jɛya ka fara donc o fana taara ba la ka commission de finalisation fana labɛn pour que projet de constitution min b'an bolo kɔrɔ bi o sera ka di président ma président ko ayiwa gouvernement aw ka baara de ye nin ye aw ni maliden tɔw bɛɛ ka se k'a cari maliden bɛɛ ka se k'a kɔnɔna faamu pour que wele mana kɛ don min na a bɛ fɔ min ma vote ma référendum bɛɛ ka se k'a dɔn i bɛ sɔn constitution ma kun min na donc o dun gouvernement fana ye baara ta k'a fɔ ko a bɛ stratégie de vulgarisation fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ tigɛ pour que bɛɛ ka se ka dɔnniya ɲuman hakika sɔrɔ nin sariya sunba in na donc o baaraw kɛra maintenant an bɛ ka o de bila sen na bi an y'a daminɛ ni an ka kunnafonidilaw ye aw bɛ hakɛ to pourquoi parce que n'i bɛ fɛ kibaruya ka se yɔrɔ jan olu de kan ka don ba la pour que a kunnafoni in ka d'u ma u ka se ka an dɛmɛ k'a cari donc o de la bonya dara olu kan fɔlɔ-fɔlɔ mais gouvernement mɔgɔw bɛ tɛmɛ aw y'a ye fana gouvernement ɲɛma docteur Choguel Kokala Mayiga o de nin bɔra baara tu tigɛ donc a y'a tu tigɛ baara dira gouvernement mɔgɔ bɛɛ ma ministre bɛɛ an bɛna taa Bamako kɔnɔ yan an ka jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen an bɛna s'u ma a kɛra fanga baarakɛlaw ye min ye administration a kɛra an ka wolomasiri tabaw ye a kɛra n'a fɔra an ka danbetigiw ye a kɛra société civile ye a kɛra secteur privé ye minnu bɛ nafolo ko baara la a kɛra dɔrɔn an ka sɛnɛkɛlaw n'an ka baganmara n'an ka mɔnikɛlaw a kɛra maa o maa ye musow denmisɛnninw ani bɛɛ an bɛ se ka s'u ma cogo min na pour que ka se ka nin sigika barow kɛ n'u ye Mali sariya sunba kula kan hali an ka mɔgɔw ninnu bɛ jamana kɔ kan an b'olu fana masɔrɔ aw y'a ye ni su bɛna taama kɛ an ka région 19 minnu bɛɛ bɛ yen se bɛ kɛ bɛɛ ma ensuite jamana dɔw sugandira malidenw ka ca yɔrɔ min se bɛ k'u ma minnu fana tɛ se k'u masɔrɔ sisan bɔlɔlɔw fɛ aw y'a ye fɛɛrɛw bɛ yen pour que ka se ka masala ni mɔgɔw ye hali k'u to yɔrɔ jan donc nin baaraw bɛɛ bɛna bolo da k'a daminɛ bi mai kalo tile 15 fo ka taa se mai kalo tile 30 ma o baaraw de bɛna tɛfɛtɛ donc aw y'a ye fana sigikafɔ de don jɛlenya kan k'a fɔ ko ɲininkali bɛ yen wa yɔrɔ jumɛn kan ministrew ka se k'u dɔn ani an dɛmɛbaw minnu y'an ka baarakɛlaw ye ani expertw fana minnu ye baara kɛ donc o de tun ye non vulgarisation tɛ campagne vulgarisation ye faamuya ɲini de ye parce que an ka constitution de don an man kan ka waati kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛ faamuya ɲini a kama parce que aw y'a ye depuis que a kuma daminɛna dɔw ko an ma y'an faamu dɔw ye yɔrɔ dɔw kɛlɛ olu taara ba la o donc o de kɛra finalisation in kɔnɔ aw y'a ye a mankan yɛrɛ nɔgɔyara parce que a daminɛ tun kɛra mankan de mais finalement an y'a ye mɔgɔw b'a a ɲini de k'a kɔnɔna faamu o de dun baaraw kɛra bi a kɛra ka ban b'a miiri mɔgɔ caman y'a faamu
o tɛ vulgarisation ye an ka sigi ka masala yɔrɔ jumɛn ma faamu aw y'a ye journalistes u b'a la don o don débat bɛ plateau kan don o don gɛrɛnw na forumw na meetingw na mɔgɔw b'a kɛ fan bɛɛ fɛ donc o ɲɔgɔn na n'i taara réseaux sociaux kan WhatsApp o Facebook o ani fɛn caman mɔgɔw bɛ constitution baro kɛ parce que o de bɛ an nin kan cogo min na an bɛ baloko baro kɛ o cogo na an bɛ lakanako baro kɛ o cogo de la an bɛ constitution fana parce que a b'an nin kan donc an man kan ka waati kɔnɔ ka ban maintenant campagne référendaire o sariya de b'o encadrer k'a fɔ campagne kɛcogo filɛ nin de bɛ kɛ tan nin de bɛ se ka kɛ nin de tɛ se ka kɛ o bɛ campagne kɔnɔ fo an ka taa se vote don ma min ye référendum vote ye k'a fɔ aw bɛ taa aw b'aw ka cartes ta ka taa voter papier fila bɛ d'aw ma nin ye n sɔnna nin ye n ma sɔn donc o de baaraw kɛ mais o ye campagne de mais min bɛ ka kɛ sisan o ye ka masala an ni kan kow kan o de don donc ce n'est pas interdit de le faire aujourd'hui an t'a to fo par exemple kɔɔri sɛnɛtuma ka se pour ka kɔɔri kuma fɔ an t'a to fo engrais an b'a fɔ waati bɛɛ ni courant ko b'an nin kan an b'a fɔ ni fɛn wɛrɛ b'an nin kan an b'a fɔ bi ta ye constitution ko de an kan k'a kuma fɔ fan bɛɛ fɛ donc n'a don sera fana an bɛ wele ka taa a vote kɛ yala hakɛto bɛ nin ka salala mamadu